Sogolendo ana Mali kunnafoni bololo sira fɛ an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma aw bisimila bi an ka micro trottoir numéro wɛrɛ kɛnɛ kan an ka bi thème tɛ dɔwɛrɛ aw hakilila ye jumɛn Assimi Goïta ka candidature kan élection présidentielle 2024 la min bɛna kɛ février nata yala a ka di aw ye a ka kama wa walima a ka di aw ye a ka a jɔ tantɔ fɔlɔ bon an ka taa mɔgɔw ɲininka o hakilina la bari sabula mɔgɔw hakilina tɛ jɛgɛ kelen c'est parti. Bon, ako ni gadine Assimi ke président parce que Assimi be yoro na ko mi la baraka Mali won ma an be Assimi no fe bi ama no fe shi ni agila ko ni na woni gara président wona ko ni kadini bon aga akewale da to na kadini ana ga bar mi mange na kangelen digiya weda ko jani bon chan na ma kamo an na ma kamo an ga wula no fe parce que ka baraka Mali kono bon ala ka kɛ président o ka d'an ye mais depuis sigira balo ma nɔgɔya an musow ka minɛ dumuni di cɛdɛ kɔngɔ b'an na kɔngɔ b'an denw na wa kalanko ka gɛlɛn fo k'a fɔ o de ye ne fɛla a b'a jija ka baloko de nɔgɔya ni balo ma nɔgɔya fɛn bɛɛ ye zoro ye diɲɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ ye zoro ye ni balo ma nɔgɔya essence b'o la dunta b'o la ou bien o de ka gɛlɛn balo de ka gɛlɛn ou bien parce que an don hali ka taga dugu hali defu in na denmisɛnnin dɔw ka orientation ka tɔw bila yɔrɔ wɛrɛ la k'u ka taa defu kɛ hali a essence sɔngɔ kun ma nɔgɔya dɔw ma s'a bolo ni balo ma nɔgɔya foyi ma ɲɛnabɔ tiɲɛ wa nkalon balo de ka gɛlɛn fɛn bɛɛ ye a b'i jija o de la mais de b'a sigira baloko in de b'an kan walayi musow yɛrɛ tila caman bɛ yen o de bɛɛ ko bɛ i yɛrɛ ye cɛw ma n'u kɔ bugɔ ka bɔ dɔrɔn a banna cɛw ka balo bɔ man ca bilen dɛ musow de jɔlen don ni fɛn bɛɛ ye sisan kosɛbɛ kosɛbɛ surtout denmisɛnninw ka kɔliko ni fɛnw fantanden tɛ ka kalan bilen kaye da ka gɛlɛn bigi da ka gɛlɛn saki kɛrɛbɛ tɛ et puis essence de y'a gɛlɛma yɔrɔ ye ani an bɛ balo min don ani engrais n'olu ma nɔgɔya dɔrɔn fɛn bɛɛ ye zoro ye o de ye ne yɛrɛ jigila misɛn Assimi ka ko la n'o tɛ Assimi nalen a diyara ne ye a fɔra ko i bɛ ka tara ko Assimi bɛ na ko bɛna ko bɛ nɔgɔya mais o de y'a ko bɛɛ nɔɔni an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ o de y'a ko bɛɛ nɔɔni tiɲɛ tɛ baden fɛn ye depuis a sigira balo ma nɔgɔya a b'i jija baloko de la o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ tiɲɛ tɛ. A ka taabolo ka d'an ye an bɛ yɔrɔ min ko bi n'u sera k'a présenter a bɛ diya an ye ni janfa t'a ko kɔnɔ n'o tɛ an musolakaw kɔni a ka d'an ye sugu gɛlɛya o ye diɲɛ gɛlɛya de sugu gɛlɛya kɔni n'an ko k'an b'o fɔ sugu gɛlɛya ye an musow yɛrɛ de ye cogo di barisa musow de bɛ se ka nɔgɔya kɛ n'aw taara fɛn ta yɔrɔ la sisan n'a y'a dɔn k'a ka gɛlɛn aw minnu ye feerekɛlaw ye a t'a ta o fɛn kɛnɛw de don wagati kunkurunin ko dɔrɔn de don ni aw ma ta o tacogo la walayi sugu tɛ gɛlɛya dɔw fana bɛ fɛn ta dɔrɔmɛ 20 k'u ka taa 100 sɔrɔ la o bɛ sɔrɔ cogo di o bɛ kɛ cogo di ko bɛɛ n'a kɛcogo de don an musow de bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka kow lajɛ ka nɔgɔya nati quoi ni musow y'a nɔgɔya a bɛɛ bɛ nɔgɔya yaya jamana in yɛrɛ ko bɛɛ bɛ musow de bolo ni musow y'a nɔgɔya dɔrɔn a bɛ nɔgɔya yaya Assimi nɔ wa baloko gɛlɛya kɔni o tɛna kɛ diɲɛ n'a taabolo ye o tɛ Assimi nɔ ye dɛ o ye diɲɛ n'a taabolo ci sɛnɛ ma ɲa an yɛrɛ y'a mɛn cogo min an ye kunfin ye dɛ ko gɛlɛya in bɛ diɲɛ bɛɛ de kɔnɔ k'a fɔ ko Assimi nɔ de mais Assimi nana an cɛw b'u ka sara wari ta tacogo la u b'u ka pension ta tacogo la ne ɲɛ tɛ a la Assimi nɔ bɛ se ka ko ye cogoya min na bɛɛ n'i ka faamuyali cogo de don m'a fɔ kuma jugu kama m'a fɔ fin kama m'a fɔ jɛ kama. Kuma bɔra ka ɲininkali min kɛ sisan Assimi ka candidature la ne yɛrɛ kelen n'i kɔni y'a dan ne ma ni transition kɔni banna Assimi ka jɛn élection ko kɔ a ka préparer dɔrɔn k'a di mɔgɔ min kan ka sigi a ka d'o tigi ma o ka sigi o kɔni o ne hakilina ye kuma ma nɔgɔn dɛ kuma ma nɔgɔn parce que ni kuma bɔ tɔgɔ dɔ la a bɛ se ka kɛ dɔ gasi la an bɛ yɔrɔ min na sisan a kɔni a ye caman kɛ mɔgɔ saba k'a bɛɛ kɛlen a kɔni caman kɛ
aw fitini min kɛ ne yɛrɛ kelen ne baara kɔni banna a ka jako o ne hakilina ye. ne wallahi yar fara yar tima yar kunya ya bun ay ta yay kunya di bun ay kunya ci gamba ay goye go yar ay suduaya fara go ne de wallahi mo bara fara go ne wallahi fara go haydu ganna di kuna yar bun wallahi bara wallahi mal mali ko ni a gelala ko jugu foytu soro wallahi foytu soro allah ike bana mena ani dem sonu a bebe foytu soro kana ala tusora de kasum kayta batago wallahi ayo kasum kayta ala ibe kasum kayta fe be na la cey baf ya rabbi ya allah ala ka di kasum kayta ma ka aywa ay sata hammay to ay sata hammay kasum kayta kasum kayta kanyi kasum wallahi yar fara kasum kayta yar fara ja ay kunno bun halmara wallahi bara gande de kur ko yar ben yar ki bini ko yo yar ki gelyo ni fam ay nasi kala maabe ka mayde hali tindirma ni fam yar sudu chaba yar sudu ganandi si kur yar sudu ha agerala de kasum kayta agerala koy ya rabbi ya allah kasum kayta ala kadi ya rabbi allah ala kadi kasum kayta me aywa ya kasum kayta aywa ya aisha bon aga transition aga ne election qui présenté parce que anga jamana kono nyamoko redu ama la me quoi parce que emploi do be awlu créer ina fo comme terrain on a ñokonaw bon nolu chama sera ka créer jeunesse ba resoro fin chamana bon vraiment ko jarani ma fo kamali be fo ako o barala o kono jarani bon ni ame boro kon kan parce que ni be fin fin ni te war soro donc o te se ka laba donc na ye emploi créer ni jeune ye bara soro donc sigisigilin temi bani kelen fin chamana bo la commune tora kono précisément. Ouais, bon, c'est qu'on a d'or bénéficier. Parce que là, un boli d'or qui est. Donc, par contre, il faut qu'on ait un tas sur. lajebagaw aw dun a hakilina ye jumɛn ye Asimi Goyita ka candidature la j'espère que an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali dɔɔni sɔrɔ an bɔla ka mɔgɔ caman lamɛn mɔgɔ baden hakilina fɔ dɔw ko awɔ a ka di olu ye a ka to an kunna dɔw ko ayi n'i y'a da olu ma a ka jigin dɔw ko ayi a nana fɛn caman ɲɛna mais baloko a k'i sinsin o yɔrɔ kan aw hakilina ye jumɛn ni ne bɛ dan sigi kɛ an ka bi micro trottoir la aw kan bɛ a numéro wɛrɛ inchallah